Ma dafa quoi, parce que ɲininkali ni tafsiri kana bila ɲɔgɔn na. Sini an b'a tɔ dafa ni Ala sɔnna. Ah, waaleykum salam. Bon, te ko ko ɲininkali dɔ bɔra Kɔdiwara ka na ko an balima dɔ bɛ sunnamɔgɔ de don, komi a bɛ siran fulankafow, a bɛ siran u ɲɛ, ale bɛ siran musirikiw ɲɛ, a bɛ siran fulankafow ɲɛ. O ko siranɲɛ min filɛ nin ye, o b'a ka tawhidi nagasi wa? Ɲininkali ma fɔ tɛ yan. A bɛ siranni min kɛ musirikiw na, ko a bɛ komi a bɛ tawhidi, a b'a kɛ ka tawhidi min ɲini, o ma kalasi. Ah. A ma ɲininkali de faamu kosɛbɛ. A ka tawhidi ɲinini, a b'a kɛ ka tawhidi min ɲini, ale bɛ baraji sɔrɔ la ou bien a tɛ baraji sɔrɔ la? Aa, tɛ ko ale bɛ tawhidi ɲini min kɛ, maana ale bɛ tawhidi ɲini pour a kana siran musirikiw de ɲɛ. Donc ko a ka tawhidi ɲini min filɛ, a bɛ dusukun kalasi, a ka a bɛ kalasi sɔrɔ a la ou bien a tɛ kalasi sɔrɔ a la? O y'a dɔn hadamaden alkhawf, siranya, a tilalen don. Alkhawfu tabi'i, o bɛ ni hadamaden min y'o siranna sugu kɛ, u b'a fɔ khawfu tabi'i. O siranna, hali a ye nabi ɲuman sɔrɔ, baasi tɛ mɔgɔ kan o la. Khawfu siriku, u b'a fɔ, u bɛ khawfu sir, ko gundo ka siranya, o de bɛ taasi don hadamaden ka tawhidi la. Khawfu tabi'i, masala tuma min ayiwa firawuna ka dabalikɛlaw ye dabaliw bila, fa awjasa minhum khifatan, musa tun siranna. Ala ko la takhaf. Berew ni ewa juruw taara ka cogoya min kɛ, musa siranna, mais o ye khawfu tabi'i ye, baasi tɛ mɔgɔ ko la. U bɛ mɔgɔ ka siran wara ɲɛ, u bɛ ka siran sa ɲɛ, u b'a fɔ ninnu de ma khawfu tabi'i. U bɛ ka siran jugu ɲɛ, marafa b'a bolo, u bɛ muru b'a bolo, a kan'i faga, u b'a fɔ nin ma khawfu tabi'i. Baasi tɛ nin na, nin bɛ hadamaden bɛ sɔrɔ, mais a kan'i bali wajibi la. Khawfu tabi'i, n'a y'i bali ala ka wajibi kɛli la sa, a fana kɛr'i ma haramu ye. Mais n'a b'i bali ala ka wajibi kɛli ma, baasi t'i kan o la. U b'a fɔ nin ma khawfu tabi'i. Khawfu sir, maana e ka siran musirikuw ka bɔlenw ɲɛ, u bɛ ka siran musirikuw ka sekow ɲɛ, u bɛ musirikuw bɛ kaburutigi minnu bato kaburu kɔnɔ, i ka siran ko kaburutigi ninnu kana balawu s'i ma, nin de ye fulankafoya ye. I b'a fɔ nin ma khawfu sir. Nin de ye fulankafoya, nin kana ye tawhiditigi bolo. Ni mɔgɔ min ye tawhidi kalan pour nin siranya de ka taa ka bɔ i bolo, i bɛ bato de la. Alkhawfu sir, pour n kana siran musirikiw u ka dabaliw ɲɛ, n kana siran musirikiw ka bɔliw ɲɛ, batofɛnw ɲɛ, n kana siran u ka maabaw ni ka seku n'u ka kaburutigiw ɲɛ. N'i ye tawhidi kalan pour nin siranya de ka taa ka bɔ i bolo, khawfu sir, nin ye bato de, dusunkalasi de ye nin ye, nin ye bato de. Ala filɛ ka nin de fɔ: innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawhiditigi ka hakilisigi sɔrɔ k'a fɔ sɛtanɛ ni sɛtanɛ baarakɛlaw, ala ko sira t'u bolo ka taa mɔgɔ ma, mɔgɔ min ye mumine ye ani mɔgɔ mɔgɔ y'a ka ko da ala kan. Innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna. Shetane sira t'a bolo ka taa mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu limaniyara ani mɔgɔ minnu y'u ka ko da Ala kan. Mɔgɔ mɔgɔ kɛra tawhiditigi hakika de, i kɛra mumini hakika de, shetane ni shetane baarakɛlaw, donc olu bɛ fɛn o fɛn kɛ, sira t'u bolo ka t'i ma. U ka dabaliw n'u ma dabila, u ka dabaliw n'u ka feere jugu, Ala b'a bɛ sago yɛrɛ ma ye. U tɛ se i la, shetane tɛ se i la, olu tɛ se i la. Yɔrɔ wɛrɛ Ala ko o ma hum bidarina min ahadi illa bi idhnillah. Ala ko dabalikɛlaw ka dabali tɛ se ka foyi tɔɔrɔ mɔgɔ ma fo ni Ala jɛnna n'a ye. E k'i hakili sigi k'i ka ko da Ala kan. Ni Ala ma dabalikɛla si, dabalikɛla dabalikɛla, ni Ala ma latigɛ ko ale ka dabali bɛ e sɔrɔ ou bien a ka ko bɛ sɔrɔ, tant que Ala de ma jɛnna, Ala ma sɔn, taa i ma ko la, a tɛ se ka foyi k'i la. Awa, nabi ɲumanw bɛɛ kɛra o cogo de la, u ma sira musirikunw ka batofɛnw tɔɔrɔ ma. En ko Huda y'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko u ka Huda ka mɔgɔw ko a ma ko e, an bɛ min fɔ, an ka batofɛnw de filɛ ka ko dɔ k'i ye dɔrɔn, i hakili tiɲɛni bɛ kuma ni yɛrɛ. A ko n bɛ ne seereyara, n bɛ Ala seere, aw fana ka seere. Aw n'a ka batofɛnw bɛɛ, a y'a ka kow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ min kɛ ne la, a k'a kɛ n na, a ka nin makɔnɔ dɛ. Ne ye n ka kow da Ala de kan. A n'a ka batofɛnw, a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, k'a ka fɛɛrɛw n'a ka dabaliw fara ɲɔgɔn kan, a bɛ min kɛ n'a ka nin makɔnɔ, a y'a kɛ n na. Ne ye n ka kow da Ala de kan. Ala de danfɛn bɛɛ tensi bɛ Ala de bolo. Ibrahima ko cogo di? Tuma mun y'a fana bagabaga, n'i ma nin dabila, an ka bɔriw bi kɛ tan, u b'u kɛ tan, u bɛ kɛ tan. A ko wa kayfa akafu ma asraktum. A ko ne bɛ sira cogo di? Aw ye minnu fara Ala kan, ne bɛ sira olu ɲɛ cogo di? Wala takhafuna annakum asraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultan. Aw ma sira, aw ye fulankafoya min k'a bɛ musirikiya min na, delila si ma jigin a la ka bɔ Ala fɛ, delila si t'a la. Aw bɛ fulankafoya la, fulankafoya min delila si ma jigin n'a ye, aw ma sira o kɔrɔ. Ne de bɛ sira aw ka bato fo n ka tɔɔrɔ kɔrɔ. Ayyul fariqaini haqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Ne ni aw mɔgɔ jumɛn ka kan ni hakili sigi ye? Aw b'a kɛ ka fɛn kɛ delila tɛ min na, aw ma sira o kɔrɔ, aw ma jɔrɔ kɔrɔ. Ne de bɛ sira aw ka bato fɛnw na. Ne ni aw jɔn ka kan ni hakili sigi ye? Ala ko alladhina amanu walam yalbisu imanahum bijulumi ulaika lahumul amnu wa humul muhtadun. Awa, Ala ko mɔgɔ minnu limaniyara tawhidu rububiyya, u ka tawhidu uluhiyya, u ma fulankafoya ɲagami o kɔnɔ, hakili sigi bɛ olu de, hakili sigi bɛ olu de diɲɛ kɔnɔ, hakili sigi bɛ olu de lagara, olu de kandalen don. Donc tawhidi tigi diɲɛ kɔnɔ, e de ka hakili kan ka sigi. Minnu bɛ fulankafoya la dɛ, olu de kan ka sira, olu de kan ka jɔrɔ, parce que fulew ka fulankafoya min na, Ala ka lajaba bɛ jigin u ka wagati wagati, u t'a dɔn, parce que u b'a kɛ ka fɛn kɛ delila tɛ min na, delila ma jigin n'a ye, Ala m'o ɲamura n'a ye. Ni e ko tawhidi, e ko Ala ta, e ko ciden ta, e man ka sira. Donc an bɛ min fɔ nin tigi ye, a bɛ tawhidi min ɲɛɲinini la pour khawfu sirri, a kana sira dabalikɛlaw ne wa musirikiw n'u ka dabaliw ma, a kana siran musirikiw ka batofɛnw ma, a kana siran musirikiw bɛ walijiw minnu bato, u bɛ seku minnu bato, u bɛ kaburutigi minnu bato, a kana siran olu ɲɛ k'u bɛ fɛn k'a la. A bɛ tawhidi min ɲɛɲini la, o ye bato de, o ye dusukun kalasi de. Ah, nin ye ɲininkali fila de kɛ. Fɔlɔ de ye komi ɲininkali ko min ye tahiya, e bɛ alimami de kɔfɛ, a bɛ sali alimami nɔfɛ, alimami e ye tahiya kɛ, alimami b'a kɛ tahiya kɛ, e ye tahiya kɛ, e ka tahiya banna, hali bi alimami ma salamu bila, i bɛ mun kɛ? I bɛ sage duwawu, i bɛ duwawu fɔ ka taa fɔ alimami ka salamu bila. Makoni tɛ sali la. Ni e ka tahiya banna alimami t'a ɲɛ, duwawu fara kan ka taa fɔ alimami ka taa salamu bila. I ka duwawu k'i yɛrɛ diɲɛ hɛrɛw la, lagara hɛrɛw la, parce que ciden ka Abdulayi bun Masudu ka hadisa la ko i ka tahiya laban. N'i ye tahiya kɛ a banna, o kɔfɛ duwawu duwawu ka di y'a fɔ ye. Donc i bɛ duwawu fɔ fo ka alimami ka taa salamu bila. Bon, ko ayiwa, ale ka ɲininkali filanan ko muso minnu bɛ na Bamakɔ yan ka bɔ burusu la, k'u bɛ na u yɛrɛ furakɛ, ko a dɔw bɛ na bana t'u la, ko ni e k'u ka taa, k'u tɛ sɔn ka u tɛ sɔn ka taa. An bɛ mun fɔ la? O ye de minnu bɛ jigi ka e yɛrɛ de ni olu yɛrɛ bɛ sigi k'o ɲɛnabɔ ye. Ah. Ah. Bon, ko an ye duwawu min fɔ tahiya laban na, ciden ko duwawu dɔw ka di diɲɛ hɛrɛ, lahara hɛrɛ, k'a fɔ duwawu ninnu bɛ fɔ arabukan de la, ou bien i bɛ se k'u fɔ i ka kan na. Bon, dɔnnikɛbaaw ko ajikaru ni duwawu minnu bɛ fɔ sali la, ajikaru minnu sabatira ni ciden y'a fɔ ko nin ka fɔ nin yɔrɔ la, misali la kunbele mina subahana rabbil azim, i ka ninnu ɲɛɲini k'u kalan arabu la k'a fɔ a cogo la arabu la o yɔrɔ la, o de ka ɲi. Min bɛ kɛ sujuduw fana la, subahana rabbiyal a'la, i k'o ɲɛɲini k'o fɔ o cogo la ye, i k'o fɔ o cogo la, o de ka ɲi. Tahiya la, duwawu minnu sabatira ciden bolo n'a ko tanga ka ɲini fɛn naani, i ka tanga ɲini la, wa kaburu lajaba, min ye dajali tɔɔra, min ye ɲɛnamaya fitina, saya fitina, i ka Ala deli Ala k'i kisi ninnu ma. I ka ninnu fɔ nana arabukan na cogo min, k'u kalan o cogo la, o de ka ɲi. Maana duwawu minnu sabatira kɛcogo la, u fɔ cogo sabatira ciden bolo, i ko olu kalan k'o fɔ o cogo la arabukan na. Azikaru minnu sabatira ciden bolo k'u ka fɔ sali la, i ko olu ɲɛɲini k'o fɔ o cogo la, o de ka ɲi. Bon, ni olu bɔra yen sa, e yɛrɛ bɛ duwawu min kɛ n'i yɛrɛ ye, e bɛ se ka min fɔ arabukan na, fɔ arabukan na. I tɛ se ka min fɔ arabukan na, fɔ i ka kan na. Ko Ala ko fattaqullaha mastata'tum, Ala ko a ye siran Ala ɲɛ a ka seko damayira la. Ni seko tɛ, i b'a fɛ ka duwawu min k'i yɛrɛ ye, i seko t'a la k'a fɔ arabukan na, a fɔ i ka kan na, i ka seko ye o de. Ko ciden fana ko iza amaratukum bi shay fatu minhu mastata'tum, ciden ko ni y'aw ɲamara ni min ye, a y'a seko k'a la. Donc ni e ye seko kɛ, i bɛ se ka minnu fɔ arabukan na, i y'i seko k'o la k'olu fɔ arabukan na. I tɛ se ka min fɔ arabukan na, a fɔ i ka kan na. Ko Ala ko la yukallifu llahu nafsa illa wusaha, ko Ala ko ne tɛ nin karaba k'i bila fɛn na i se tɛ min na. Donc dɔnnikɛbaaw ko nafila dɔw, farida dɔw, duwawu min ka di ye sali la, sujuru la, tahiya laban la, n'i b'a fɛ k'a fɔ, i tɛ se arabukan na, a fɔ i ka kan na, baasi t'i kan o la. Mais dɔnnikɛbaaw ko fɛn tɛ ɲa yɔrɔ min ni arabukan tɛ, o y'i jɔlen de sali la. Mɔgɔw ka nin faamu dɛ, parce que n'an ye nin fɔ sisan, a dɔw b'a fɔ ja minnu bɛ fatiya kalan u ka kan na, baasi t'a la. U tɛ kelen ye dɛ, parce que ciden yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ, dɔ nana ciden ma, a ko ne dɛsɛra ka foyi durusi kuranɛ la, n dɛsɛra ka fatiya durusi pewu. Bon, ciden m'a fɔ a ka fatiya kalan a ka kan na dɛ, a ko halili wa kabiri wa hamidi, maana fo subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wala quwwata illa billah. Ciden ko a ka nin duwawu de bila fatiya nɔ la, mais a m'a fɔ a ka fatiya fɔ a kan na dɛ. N'i ye fatiya fɔ i kan na, i jɔlen, i ma fatiya kalan, i ye fatiya kɔrɔ de fɔ. Fo mɔgɔ ka nin faamu, fatiya tɛ se ka fɔ mɔgɔ kan na o, parce que fatiya sɛbɛnlen bɛ arabukan de la. E bɛ kɔnkan min fɔ, ou bien e bɛ bamanankan min fɔ, o ye fatiya kɔrɔ de ye. Alihamudulila, e ko tanu bɛ Ala ye, est ce que alihamudulila de fɔra? E y'a kɔrɔ de fɔ. Arahamani, e ko nɛɛma labɔlen tigi, est ce que e ye arahamani fɔ? E ye a kɔrɔ de fɔ. Bon, i filɛ ka ko ka fatiya kalan i kan na, e filɛ ka tawusiri de kɛ. I salitɔ filɛ ka tawusiri de kɛ, i t'a kɛ ka kalan dɛ, i b'a kɛ ka tawusiri de kɛ. Fo mɔgɔw k'o faamu. Donc i jɔlen, fatiya tɛ se ka kalan kan wɛrɛ la dɛ, i jɔlen fo i ka fatiya kalan. Dɔnnikɛbaaw ko n'i tɛ fatiya dɔn, n'i bɛ fatiya aya 7 ɲɔgɔnna de, ni i bɛ aya 7 ɲɔgɔnna dɔn kuranna yɔrɔ min, o bila fatiya nɔ la. N'i t'o dɔn, foyi de durusilen t'e bolo kuranna kɔnɔ. Ciden ye duwawu min fɔ, i b'o fɔ: subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa wallahu akbar, wa la hawla wala quwwata illa billah. I b'o bila i jɔlen fatiya nɔ la. Mais donc dɔnnikɛbaaw ko i kan, i bɛ minnu fɔ i kan na, o ye sujudutɔ duwawu, ou bien i sigilen i bɛ duwawu minnu fɔ, différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ olu de fɔ i ka kan na. Ah, wa alaikum salam. Han. Bon, ko hadisa dɔ nana a b'an ka riyadu ka dɛrɛsu la, o dɔ an tɛmɛna kan ko ciden ko Ala ko hadisul kudusiya kɔnɔ, n'aw tun tɛ junubu kɛ, Ala bɛ taa n'aw ye ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu bɛ junubu kɛ, Ala bɛ yafa ma. Ko hadisa in ka kɛnɛ wa? Hadisa in ka kɛnɛ, foyi tɛ hadisa ko a mafuhu ye mun ye? Ala ye mɔgɔw lasun ka taa tubu de ma. Hadisa in kɔrɔ ko Ala ye mɔgɔ bila junubu kɛli la dɛ, parce que nin bɛɛ de an y'o de fɔ, an ko ni hadisa sugu, Ala yɛrɛ de ko kuranna kɔnɔ ko Ala de ye masa ye, n'a ye kuranna jigin, minhu ayatu muhakkamatu hunna ummul kitab wa ukhra mutasabihatu fa amma alladhina fi qulubihim jayghun fayattabi'una ma tasabaha min ibtighali fitna wa ibtigha ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ila akhir al-aya. Ala ko kuranna kɔnɔ ko ale ye ayaw dɔ jigi kuranna kɔnɔ, olu kɔrɔ faamulen de don, n'u fɔra cogo min yɛlɛma cogo si t'u la, yɛlɛma cogo si t'u la. N'u kɔrɔ fɔra, ewa, u kɔrɔ fɔra min ye dɔrɔn, o y'o ye, a jɛlen de don, yɛlɛma cogo t'a la. Mais a ko aya wɛrɛw bɛ kuranna kɔnɔ, olu kɔrɔw ɲagamilen de don, olu kɔrɔ ɲagamilen. Mais a ɲagamilen de jɔn bolo? Minnu ma kalan. Mais kalanbagaw, a ɲagamilen tɛ olu bolo. Ni minnu ma kalan, kuranna a kɔrɔw dɔ bɛ, kuranna ayaw dɔ bɛ, o kɔrɔ ɲagamilen don olu tigilamɔgɔ bolo. Bon, Ala ko aya minnu kɔrɔ ɲagamilen don mɔgɔ caman bolo, minnu ma kalan, a ko jɛngɛ ani tiɲɛli bɛ mɔgɔ minnu dusukun kɔnɔ, u bɛ tugu tugu aya sugu de kɛ kuranna kɔnɔ ka to k'o fɔ ka mɔgɔw ɲininka o la, pour ka mɔgɔw ɲagami ka fitina wuli silamɛw cɛ la. Aya mutasabihaw, awa hadisa mutasabihaw fana bɛ o cogo de la, komi ni hadisaw n'a ɲɔgɔnnaw, pour ka mɔgɔw lasika ciden ka hadisaw la, u bɛ ka silamɛw lasika u ka silamɛya la. U bɛ taa ni hadisa suguw fɔ ko aw b'a fɔ mɔgɔ kana junubu kɛ, Ala yɛrɛ m'a fɔ ko n'an tun tɛ junubu kɛ, a bɛ taa n'an ye ka mɔgɔ wɛrɛw nati, ko Ala yɛrɛ filɛ ka mɔgɔw bila junubu kɛli la. U bɛ u bɛ taa ko Bugari, aw ko Bugari sahalen don, Bugari ye ni hadisa min fɔ, nin bɛ se ka saha cogo di? Parce que nin b'a yira de ko Ala yɛrɛ ko an ka junubu de kɛ. Munafagiw de don, minnu dusukun jɛngɛlen don ka baara dɔn. O de y'a to an b'a setu ko ciden ko sallallahu alaihi wa sallam ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kuranna ka aya mutasabihaw ou bien hadisa mutasabihaw, ko ale bɛ tugu tugu de kɔ ka to k'o de ɲini k'u bila silamɛw cɛ la, k'u fɔ silamɛw cɛ la, ka mɔgɔw ɲininka na, ko Ala ye fitina mɔgɔ min fɔ, o don i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ala ye fitina mɔgɔ min fɔ dɛ, o de don i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Si Umaru tile la, sɛba dɔ tun bɛ ni lahala la, u b'a fɔ Sadiq bin Isli, Sadiq bin Isli, a tun bɛ ni lahala de la, a tun bɛ Misira wa fakihata wa abba ninnu n'a ɲɔgɔnna, kuranna ka aya kɔrɔ minnu ka gɛlɛn, ou bien u ka kɔrɔw ye mutasabe, a bɛ olu de tɔmɔ tɔmɔ ka taa ka mɔgɔw ɲininka o la. O y'a sɔrɔ a bɛ Aba Musa al-Asari bolo ye. Aba Musa al-Asari ye letiri sɛbɛn ka na Umaru ma ko Sadiq bin Asili cɛ dɔ bɛ yan, aya mutasabiyaw ou bien hadisa minnu kɔrɔw ɲagamilen don, a b'olu de ta k'u tɔmɔ tɔmɔ k'u cari cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Umaru ko a bila ka na Madina. Aba Musa al-Asari y'a di cɛ dɔ ma ko o kana n'a ye Madina, ka na di Umaru ma. Cɛ in nana Madina, a ye Sadiq bin Asili to a ka ɲaamɛ n'a ka minɛnw kɔrɔ, a nana Umaru ma, a ko Aba Musa al-Asari a ye Sadiq di ko n ka n'a d'i ma. Umaru ko a bɛ min? A ko a bɛ n ka ɲaamɛ ni minɛnw kɔrɔ. A ko taa nɔfɛ dɛ, n'a taara min bɛ k'a la o bɛ k'i la. A taara, a y'a sɔrɔ yen, a n'a nana. Ayiwa, Umaru ko e tɔgɔ? A ko Sebiru bin Asiri. A ko Umaru ma e tɔgɔ? A ko ne ye Umaru, Umaru Abdullahi, Umaru bin Khattabi Abdullahi, ne ye Umaru bin Khattabi la ka jɔn. Ayiwa, a ko Umaru ma wa fakihati wa abba. A y'a ɲininka nin sugu ma. A y'a sɔrɔ Umaru fana min ye tamaro bolo jala, a ko mɔgɔ dɔ ka t'o ɲini ka na. A y'o de bila ne a nalen. Umaru ye tamaro bolo jala in tɛ ka gosi kunkolo, ka gosi kunkolo la fo joli suru la. A ko a ye taa bila kaso la. U taara bila kaso la tile 2 3. A k'u ka na n'a ye. U nana n'a ye. Tamaro bolo jala, a y'a gosi ka gosi fo joli suru la. A ko a ye taa bila kaso la. U taara bila yen. Siɲɛ sabanan, a k'u ka na n'a ye. U nana n'a ye. A y'a gosi ka gosi fo joli sɔrɔ. A ko Umaru, a ko n'i bɛ hari n faga, n ka faga cogo ɲɛ. Ni n ka fagali t'i kɔnɔ ni gosili kun ye dɛ, ko ɲagambilen minnu tun bɛ n kunkolo kɔnɔ, i ka bugɔli ye olu bɔ kaba dɛ. O tɛ yen tuguni han, i ka bugɔli y'o bɔ kaba dɛ. Umaru ko ka taa bila kaso la. U taara bila kaso la. Ko Umaru la ko ale tubira, ale tun bɛ ko min na silamɛw cɛ la, ko a y'a dabila. Hari bi Umaru ma da la dɛ. Umaru y'a ta, a ko ka taa n'a Iraki. N ko a fɔlɔ la tun bɛ Ijibiti la, Amuru ibn Asi y'a ci. A ko ka taa n'a Iraki, Aba Musa Lasari bɛ. U taara bila Iraki ye. Umaru ye lɛtiri sɛbɛn ka bila kan. A ko Aba Musa Lasari ma, a ko a tubira, mais bidamɔgɔ tubi, n dalen t'a la dɛ, n dalen t'a ka tubu la fɔlɔ. N y'a bila silama bɛɛ ka bɛɛ k'i yɛrɛ tigɛ a la. Mɔgɔ n'a kana baro kɛ, a kana sigi mɔgɔ ka gɛrɛn na fo ka taa wagati min n'an dara a la ko a tubira. Min b'a kunkolo, a tɛ pewu. A kɛra ayiwa Iraki, a kɛra de komi ni bana bɛ mɔgɔ min na, n'a bɛ kɔntamine, n'a nana seba minnu ma, n'aw mɔgɔ fila don, Sebiri nana ka sigi ka fara kan, u b'a fɔ a jimatu Umaru, ko Umaru ka lahidu kan, u bɛ wuli k'a to yen. N'a nana mɔgɔ 10 sigilen n'a farala kan, olu bɛ wuli k'a to yen. Tuma min a degunna, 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 a ko Aba Musa Lasari, a ko tiɲɛ tiɲɛ la, ko min tun bɛ ale bolo, ko min tun b'ale kunkolo, ale bɔra la pewu de minɛ. Ale y'a ka tubu kɛ tubu kɔnɔnajɛ de. Aba Musa Lasari ye lɛtiri ci Umaru ma. A ko sisan kɔni Sebiku bin Asiri, a y'a bange, a y'a ka tubu ɲɛ. A Umaru ko tant que o kɛra tubu ɲana, n ye wurudi d'aw ma, a ye kuma fɛ. Sɛbɛw kumana fɛ. Tuma min kawarijiw wulila Ali kɛlɛ in na, kawarijiw wulila, ayiwa, u ko ayiwa Sebiku, i ka ayiwa don nana koyi, i tun bɛ ko sugu min na a wagati nana faran kan. A ko ayi, Ala ka jɔn ɲuman ka bugɔli, a ye nin ko sugu bɔ ne kun na, ne tɛ fara mɔgɔ si kan. Ala ka jɔn ɲuman o bugɔli ye ne ladabu ka nin ko sugu bɔ n kun na. Donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin mutasabihaw n'a ɲɔgɔnnaw, n'a y'a sɔrɔ fanga bɛ silamɛya la, silamɛ ɲɛmaaw bɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw minɛ k'u ɲangi dɛ, k'u bɔ silamɛw cɛ la, ka silamɛw kɔlɔsi ka kuma ɲɔgɔnyaw ma. An bɛ a mɛn mɔgɔw la yan, u bɛ ninnu fɔ k'aw ko Bugari ka kɛnɛ, hadisa denfu tɛ Bugari kɔnɔ, ko hadisa bɛ Bugari kɔnɔ, ko Ala yɛrɛ ko n'an tun tɛ junubu kɛ, a bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ junubu kɛ. O tɛ Ala yɛrɛ ma lasɔn ka junubu kɛ wa? Donc o hadisa ma sa, Ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔ bila junubu kɛlɛ. Ala ye mɔgɔw lasu ka taa tubu de ma. Ala ma mɔgɔ bila junubu kɛli la dɛ. Ala ye mɔgɔw lasu ka nisɔndiya de don mɔgɔw la, ka kurali di mɔgɔw ma. N'i ye junubu kɛ dɔrɔn, tubi, ne Ala bɛ yafa i ma. A bɛ komi ni Ala ko aya kɔnɔ ko ni ya qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. A bɛ komi aya kɔnɔ ni Ala ko ciden ma, a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛ kan ka junubu caman kɛ, k'u kana jigi tigɛ ni Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu yafa. Donc ni hadisaw ninnu ya o y'a ɲɔgɔnna de ye, u donna de ka mɔgɔw de lasu ka taa tubu ma, mais a kɔrɔ tɛ ka mɔgɔ bila jurubu kɛrɛ la. Ayiwa, o hadisaw ɲɔgɔnna tɔmɔ tɔmɔli ko i bɛ o tɔmɔ tɔmɔ ka mɔgɔ ɲininka o la, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. An baasi to ko n'an ye mɔgɔ mɔgɔ ye, a b'a ye Ala ye fitina mɔgɔ min fɔ o don, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.